an balimaw bi don kibaru kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ aw ye malidenw caaman ye minnu sigilen bɛ ka nin kibaruya makɔnɔ min bɛ tali kɛ farafina tilebiyanfan jamanaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ n'an ko a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest damasurunyana a welela ko CEDEAO kunungo kari n'o bɛnna juin kalo tile 3 ma lajɛba min tun makɔnɔlen bɛ duniya jamanaw fɛ hali malidenw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o lajɛ in kɛra Ghana jamana kan u ka jamana yɛrɛ faba Accra CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu ye barosigi balilen an ko min ma ko sommet extraordinaire nin bɛna kɛ u ka barosigi 61 de ye min bɛ tali kɛ u ka barosigi minnu balilen don u kɔni ye ŋaniya ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 3 ɲɔgɔn olu kunkanko kibaruya tun bɛ tabali kan a fɔlɔ ye Mali ye u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ka fɔ min ye Mali jamana ye o min tun bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ kabini juin kalo tile 9 ŋaniyaba 3 ɲɔgɔn kɔni bina kɛnɛ kan a fɔlɔ CEDEAO ye laɲini kɛ ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ Mali jamana kan nansarakan na an ko dema ko levée des sanctions ŋaniya minnu tun talen bɛ Mali kama o ŋaniya ninnu ka se ka olu wuli nansarakan na u ko les sanctions contre le Mali sont levées avec des réserves ka ko ŋaniya ninnu wulila nka wulili min don a bɛ komi CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw bɛna to kɔlɔsili la togoya min na baara minnu fɔra ka fɔ furancɛ fanga in ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw y'a jira ka fɔ kalo 24 don o kalo 24 o bɛna kɛ kalo ye min bɛna kɔlɔsi CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ani Mali jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ walasa bɛnkan ni layidu minnu timɛra sɛbɛnfura min bilala ka taa n'o ye kalata sɛbɛn hali chronogramme ko yɛrɛ de kɛra sababu ye CEDEAO ka nin ɲangi wuli CEDEAO u ka kunun barosigi la u ye ŋaniyaba 2nan min ta u ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye n'aw ye sɛbɛnfura in lajɛ sɛbɛnfura min tɛmɛna wasabulon kɔnɔ n'a kuma cayara kosɛbɛ a tun jirala ka fɔ jamana kuntigi min bɛ jamana mara la bi n'a y'a ja walima n'a ka d'a ye yanni kalata baaraw cɛ kalo damadɔ ko a bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔya bila k'i kanbɔ fanga nɔfɛ u y'a jira ka fɔ u tɛna jɛn n'a ye maa o maa bɛ tali kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw la olu k'u kanbɔ kalata min n'o bɛna kɛ Mali kɔnɔ donna nataw la hali n'a y'a sɔrɔ u ma kalata perepereya tigɛ nka a bɛ komi ni kuma in bɛ tali kɛ kalata la o ye jamanakuntigi kalata de ye o b'a jira ka fɔ Asimi Goita k'i kanbɔ fanga nɔfɛ CEDEAO ɲɛmaw ma jɛn n'o ye o bɛnkan kɛra sabu ye ɲangi ka wuli ka bɔ Mali kan a sabanan u y'a jira ka fɔ CEDEAO a jamanakuntigiw ye sigi min kɛ k'u ye ɲɛmɔgɔ kura wɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko président de la République de Guinée-Bissau Umaru Ambalo ale kɛra CEDEAO kulu ɲɛmɔgɔ ye anw baaraɲɔgɔn kunnafonidila minnu tun bɛ kɛnɛ kan an k'o de ma ko Joliba TV o kunnafonidilaw olu ye nin kibaruya in lase nka an balimaw bi don kibaru kɛnɛ kan walasa aw ka se ka faamuyali kɛ kunungo kari barosigi dɔ labɛnna jabaraniso kan an ko min ma ko Renouveau TV o fana ye barosigi kɛ a ka maa welelenw dɔ tun ye Amidu Dunbiya ye hakilina dɔw jira o hakilina filɛ d'abord n bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ ka lamɛn nin wagati in na k'a fɔ an bɛ maliyɛnw fo nin gɛlɛya kɔnɔ a dɔnna ko Mali c'est un peuple résilient jamanaden minnu bɛ yen nɔ n'u ka danbe n'u ka jamana kanu ka bon kosɛbɛ u bɛ se ka fɛn caman kun donc je pense que nin période in kɔnɔ an ye fɛn caman kun ne ka hakilina ye min ye bi an kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko sanction ninnu caman bɛ wuli fɛn fɛn sanction économique et financière ani frontière dayɛlɛli je pense que communiqué final la ni k'a fɔ an ka sɔrɔ minnu kun minɛlen b'an na k'a to banque centrale fɛ olu sɔrɔ ninnu bɛ labila k'a fɔ ani jamana tɔw fana kun datugunen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na o fana kow bɛ wuli ni Ala sɔnna ma donc o bɛ kɛ sababu min b'a to an ka sɔrɔda siraw o bɛ dayɛlɛ mais hali CEDEAO yɛrɛ jamanaw fana olu fana ka sɔrɔda siraw bɛ dayɛlɛ parce que gɛlɛya in sera jamana bɛɛ lajɛlen de ma donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma k'a fɔ fana k'a fɔ nin ye maliyɛn bɛɛ ka ko ye parce que nin sommet in veille y'a sɔrɔ bɛn bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ tiraillement kun dɔgɔyara donc n bɛ se k'a fɔ o nana ni sababu ye min y'a to an ka baara fana tɔ nɔgɔyara n communiqué final ye wagati min na je pense que o bɛ se k'a permettre an k'o nka dɔn mais ne bɛ min fɔ bi an bɛ wagati min na bi an kan ka bɛn kuma de fɔ ka tile ni an ka ɲɔgɔn minɛli sira an ka se ka o kumaw fɔ ni nka min b'a la an n'o nka ye mais ne bɛ min fɔ an bɛ wagati min na bi a bɛ an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ u bɛ peuple de arranger ani minnu y'a gɛlɛya kun minnu m'a gɛlɛya ye u m'a gɛlɛya sira dɔn olu ye nafaw sɔrɔ a kɔnɔna la olu tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ maaw kan donc an dun bɛ wagati min na bi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya b'an kan gɛlɛya bɛɛ tɛ sanction gɛlɛya ye
sanction min gɛlɛya bɛ se jamanadenw ma directement. Je pense que nous wulila a tɔw donc ne bolo aujourd'hui min b'an bolo an k'an contenter o la jamanadenw gɛlɛya min bɛ ta ka bɔ maaw kan gɛlɛya fan min bɛ ta ka bɔ maaw kan parce que gɛlɛya bɛɛ tɛ ta gɛlɛya bɛɛ tɛ sanction ye gɛlɛya fan min bɛ ta ka bɔ maaw kan an ka se ka an kilen k'o minɛ fɔlɔ an ka se ka baara kɛ an ye bɛnkan minnu di an bɛnna fɛn minnu kan an ka se k'olu lawaleya. An balimaw Sidiki Kuyate fana ye miiriya dɔw di ka kɛɲɛ ni ɲangi wulili ye ka bɔ Mali jamana kan. D'abord min ka kuma daminɛ ni Malikaw foli ye ka sabu kɛ an bɛ nin kɛlɛ daminɛ wagati min na mɔgɔ caman y'a ye k'a fɔ an bɛ ka kɛlɛ min kɛ tiɲɛ don mais ko a dɔ la jamanadenw tɛna sɔn ka u kun don ko minnu bɛ se ka bɔ a kɔnɔ n'a fɔ n'a ɲɔgɔnna si janfaw donc k'a ye k'a fɔ dɔw ka jate kun ye ko Mali tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila k'a bɛ firi k'a kɛ faden sago ye a yɛrɛ k'a fɔ an jɔra fo kalo 6 a n'a kunkan fɛn o jɔli kɔnɔ minnu ye janfa ta k'an sɛgɛrɛ olu yɛrɛ pereselen don fo an yɛrɛ an to gɛlɛya kɔnɔ ka sira labila pour que dɔw bɛ se ka saga sɔrɔ k'u ka seli kɛ n'o ye seliba ye donc o bɛɛ kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ janfa tun bɛ tali kɛ CEDEAO ta la o ni UEMOA ta la UEMOA yɛrɛ ka cidenw sera an tun ye kibaruya sɔrɔ ko Air Ivoire ko bɛna baara daminɛ nin kalo in tile 10 mais ko u b'a daminɛ n'Ala ka jɛ sini kɛnɛ an kɔrɔ n'o ye bɛ bɛn nin kalo tile 5 ma donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ anw ye min fɔ jamana ko la n'o ye k'a fɔ n'an sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma badenya ni siniya ni yɛrɛwala kɔnɔna na foyi tɛ se k'an dɛsɛ bon nisɔndiyaba ko tɛ parce que a m'an surprend an tun ye min kanu o ye hali bi ko wɛrɛ tun bɛ se ka kɛ minnu ye sɔrɔta ye jamana ko la olu ma kɛ peut-être i bɛna ye k'a fɔ hali komera tun bɛ ka jɛnsɛn k'a fɔ ni CEDEAO ma ka ɲangini wuli jamana bɛna gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan olu kuma ninnu tɛ yan nɔ sisan kuma ye gɛlɛya foyi t'an kan bi ka sababu kɛ CEDEAO ko ye gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan bi o gɛlɛya ye dɔw ka jɛɲɔgɔnya juguyaw ni baarakɛbaliya ni a kɛtɛn kɔnɔ ko gɛlɛya dɔrɔn de bɛ u y'a wuli cogo min na o ye ko an ka sɔrɔ siraw o sɔrɔ sira ninnu caman an ka jamana ninnu bɛ halaki n'o de ye o ye dimɔw ni jurujuguw ni baarakɛbaliyaw de ye kuma ye o sɔrɔ bɛ na an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ donna an ka jamana kɔnɔ sanction donna an ka jamana kɔnɔ k'o to sen na donc o jɔda foyi t'an ka jamana ɲɛtaa kɔnɔna na donc sanction wulila a nɔgɔ t'a la parce que Jean-Claude Kassiburu n'o ye politique sira fɛ u ka commission ɲɛmɔgɔ u ye gwara kɛ ni kunnafonidilaw ye ka laseli kɛ k'a fɔ min ye tali kɛ an ka jamana ni jamana ɲɔgɔn cɛ koɲɛw sira bɔli o wulila an ka sɔrɔko sira o wulila mais ko u ye ɲɛngɛli minnu ta ka bin mɔgɔ kelen kelennin minnu kan bon gan minnu b'a la o y'an ni CEDEAO ɲɔgɔn cɛ laadaw de ye mais yanni min da don la jamana in kɔnɔ yan mɔgɔw bɛ ko mɛn kɛrɛfɛ de u y'a lakale n'a fɔ u b'a kɔnɔna na sinon ka ko ni ɲɛ ka taa sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ ma don Mali kɔnɔ yan ani Muritani cɛ gɛlɛya anw ye camanba de k'a la ka ko ni ɲɛ mɔgɔw ka minɛn ka buruja Dakar port la ka buruja Conakry anw ye camanba de k'a la ka ko ni ɲɛ sira min bɛ bɔ Dakar ka na ka ko ni ɲɛ transfert chemin de fer a kɛlɛ sira gɛlɛya min b'a kan an b'a kɔnɔ de donc u b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ sen na an ye nin bɛɛ kɛlɛ kɛ yanni anw taara Laginɛ anw ni commerçant bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali sini anw bɛ o wuli ka jɔw la an b'a dɔn fɛn minnu don jamana kɔnɔ yan donc n'an bɔra o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ in min n'an bɛ k'a kɛ a ɲɛsinnen don jamana ka bɔ bolo la jamana bɛ bolo hali bi hali ni dɔw bolo k'a fɔ ko sanction wulili ye kirisi bannen ye gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u bɛ tali kɛ fɛn wɛrɛ la min t'an ka sanction an ka sanction jɔyɔrɔ la o tɛ 0,0005% bɔ donc pratiquement an kana ko don ɲɔgɔn na n'an taara ɲɛfɛ ga min bɛ CEDEAO da o y'a ni CEDEAO ɲɔgɔn cɛ laadalaw de ye parce que ni mɔgɔ min hakili b'a la M5 RFP wulilen ka kɛlɛ kɛ CEDEAO tun ye fɛn dɔ fɔ k'o y'u ka kɛrɛ bilenman ye u tɛ pan o kunna u pan'o kɔnɔ fo ka tila ka pan wɛrɛ kɛ tugun donc sisan u bɛ ka kuma minnu fɔ kuma minnu fɔlen don o ye k'a fɔ ko sɔrɔsiw tɛ dɛ ko minnu ye fanga ɲɛmɔgɔ ye transition kɔnɔna na o tun ye charte kɔrɔ ka kuma ye sisan charte kura min b'an bolo o ma tali ko la o y'an ka candidature fana tɛna taa déposer cour de la CEDEAO la a tɛna taa déposer commission de la CEDEAO la a bɛna déposer yɔrɔ min na o dɔnnen don donc sariya min b'an bolo u ma opposer o sariya tali la olu ma réserve foyi kɛ ka ɲɛsin o si ma donc n'o ye nin kuma fɔ dɔrɔn an b'a bila minɛn min kɔnɔ o ye binbagatɔ o dalankolon tɛ voilà dalankolon tɛ quoi. An balimaw
alisa Renouveau TV atunye maa minnu wele Kadija Fofana ye maa ye maa min Mali kɔnɔ bi musolakaw olu ka wulikajɔ kulu o jɛtura badu a fana tun bɛ furancɛ fanga in baaraw la waati min na baara in bɛ jujɔn wa Kadija Fofana a fana ye laseli kɛ o laseli in filɛ ka kɛɲɛ ni ɲangi min ni CEDEAO y'a ɲangi wuli ka bɔ Mali ka kunungo. Effectivement an bɛɛ lajɛlen kulo kɛrɛbu dalen do bi kabiri dugu jɛra n b'a dɔn Maliden bɛ min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan bɛɛ sigilen kun do ka le 3 kɔnɔ le 3 juillet donc a sera bi an sigilen do an ye kunnafoni sira minnu kɔni sɔrɔ an y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu kɔni n'u gulonnen kun bɛ an kunna hakili la hali n'a bɛɛ ma wuli caman buruna ka bɔ a la an ye min mɛn bon o ye fɛn ye fɔlɔ janni bɛ da to la an bɛ malidenw de fo parce que il faut dire bravo au peuple malien. Ce n'était pas évident k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna gɛrɛntɛ bɛ se ka siri Mali kan Mali la malidenw na malgré tout malidenw ka sɔn k'a kun fɛn dɔ kama o ye fɛn ye fɛn min ni ani foli ka kan donc an bɛ ni n'a sɔrɔ gɛlɛya ninnu k'a buruna ka bɔ yen an b'a o hakilina in fo kosɛbɛ barisa gɛlɛya fanba malidenw de kun ta don donc population de kun bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ ni o kɛra fɛn ye fɛn min wulila ka bɔ o population kelen kan bi malidenw kan bi hakili la o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ko ye hali maa min tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko jifile tɛ an bɛ négociation de kɔnɔ négociation ye dɔ di n ka dɔ di dɔ bila n ka dɔ bila donc an bɛɛ b'a dɔn ko hali n'o y'a sɔrɔ sanction in bɛɛ kun bɛ wuli nka dɔ bɛ k'a la o ye wajibi de ye ko n'u u tagabolo de y'o ye mais k'a fɔ ko n bɛ min fɔ dɔrɔn ka segin kɔfɛ dɔɔnin o ye k'a fɔ vraiment on ne peut pas ne pas se réjouir de la levée de ces sanctions parce que i b'a dɔn min kun ye jamana in ko gɛlɛya maa dɔw dayirimɛ de kun gulonnen do a b'a la CEDEAO donc bi na o ye tiɲɛ de bi na ni o wo datuguna wajibi do o maaw c'est-à-dire u tɛ se ka nin fɛn ɲa yɔrɔ ye n'o tɛ an bɛ maa caman dɔn bi maa minnu ka mobiliw jɔlen do u ka marchandises jɔlen do frontières la u ka fɛnw tiɲɛna u bɛ ka stationnement sara olu n'u ɲɔgɔnna caman n'i bɛ jamana mara ka n'i yɛrɛ dɔrɔn lajɛ c'est-à-dire hali n'i bɛ du mara i bɛ ka dudenw bɛɛ lajɛlen lajɛ kelen kelen fɛn jumɛn bɛ ɲa bɛɛ ma min bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye bɛɛ ma bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn jumɛn na donc bi tiɲɛ do sanction ka embargo kun nana gɛlɛya dɔ sɔrɔ ye mais ni gɛlɛya farala gɛlɛya kan ko o ye koba ye dɛ donc pour moi bi ga min bɛ in kun ye wajibi ye parce que basa ga in kun négociation minnu bɛ sen na wajibi u b'a fɔ transition ma ban fɔlɔ n'an ye fɛn bɛɛ lajɛlen bila an tɛna an sago sɔrɔ n bɛ CEDEAO ka ga in bila o yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ communiqué final la danganiya tɛ anw bolo k'a dɔn k'a fɔ ga ninnu jumɛn do tigitigi. An balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kalo tɛmɛnen n'o ye juin kalo ye o tile 29 diɲɛ jamanaw u ka tɔn bolofaraba min sigilen do kanako duniya lakanako la n'o ye Conseil de sécurité des Nations Unies ko a ko ko a bɛ Mali dugukolo kan cɛfɔ ani kanbɛn min na a laɲininen do sabu wɛrɛ ka fɔcogo la Mali de taara i dama kasi diɲɛ tɔn kuluba la n'a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies ka ɲin'u fɛ k'u ka Mali magwɛ basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min san o san a tɔnsigi kelen bɛ kɛ ni Mali wasara n'a ka laɲini ye ni Mali basigira a fɔra a banna nka ni Mali ma basigi yala u ka to an fa dugukolo kan wa u kana to an fa dugukolo kan wa o kuma de bɛ sigi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲinɛn ta k'u ko u bɛna san kura kelen wɛrɛ kɛ an fa dugukolo kan nka min ye Mali marabaaw ye olu ko k'olu nimisara olu kɔni tun ma ban k'a fɔ diɲɛ tɔnba ka to an fa dugukolo kan nka tun b'a a la Mali ko nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ to dugukolo kan fo yɛlɛma dɔw ka don ko dɔw la Mali tun ye laɲini dɔw kɛ Mali ko k'a ka laɲini dɔw bɛ yen diɲɛ tɔnba ma sɔn o ma Mali marabaaw n'o ye don latɛmɛ fanga wala furancɛla fanga wala waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw u tun ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ tiɲɛ don diɲɛ tɔnba basigi ɲinini na Mali dugukolo kan ko olu m'a fɔ ko a ka taa koyi
ko nka ko ka yɛlɛma don a ka baara kɛcogo dɔw la min b'a to dɔ na fara jamanaden gwanzanw Mali fasodenw kan u ka lakana ko kan. Nin ci kura min, nin baara kura min, nin toli laɲini kura minnu ni a sira dira Mali kɔni ma jɛn n'a ye fiyewu Faransi ka kɛlɛcɛw, komi Mali tun y'a ɲini ka fɔ Faransi ka kɛlɛcɛw ka bɔ an fa dugukolo kan. Mali ma jɛn n'a ye ka fɔ o sɔrɔlasi minnu n'o ye diɲɛ tɔnba ka basigi sabatili an fa dugukolo kan o kɛlɛcɛw ka fɔ ka dɛmɛ Faransi kɛlɛbolow fɛ. Mali y'a ɲini ka fɔ kɛlɛbolo minnu ka bɔ Mali dugukolo kan ni o ye Barkan sɔrɔlasiw ye. Faransi ka kɛlɛbolo de tɔgɔ ye ko Barkan. U kana to Mali dugukolo ka jango u ka sɔrɔlasiw ka magwɛn ta. O magwɛn min n'o bɛna tali kɛ sanakɛlɛ fɛrɛ ani sanakɛlɛ dabali fɛrɛ tigɛ. Tɔw b'a fɔ fɛn min ma ko appui aérien. O de ye ka dɛmɛ ta sanakolonw ni sanakɛlɛ dabaliw fɛrɛw tigɛ ka bɔ Faransi sɔrɔlasiw yɔrɔ. Nka diɲɛ tɔnba a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan a kɔni ɲinina u ko kɔni tɛ se ka jɛn n'a ye dansago ni damatɛmɛ wale minnu n'o bɛ kɛ an fa dugukolo kan. Ka fɔ ko o dansago n'o damatɛmɛ ni tɔɲɔni wale n'o ye hadamadenya hakɛ tɔɲɔni wale minnu bɛ kɛ u ko kɔni wajibi de don o kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'o waleya o waleya kɛra u k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'u bolo da kisɛ kan. Mali ka laɲini dɔw bɛ yen u ma sira di o la u ma jɛn olu kan. O siratigɛ de la min ye Mali marabaw ye u ko tiɲɛ don diɲɛ lajɛtɔnw u y'u ka lajɛ min kɛ k'a jira k'a fɔ u bɛna to an fa dugukolo kan fo Mali ka basigi. Mali ka laɲini dɔw bɛ yen, Mali ka haminako kunba dɔw bɛ yen ko u m'o kɛ ni Mali ka laɲiniw ye, u m'o laɲini ninnu sabati. Mali yɛrɛ ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan diɲɛ lajɛ tɔnso b'a la ko Mali marabaw a kɔni ma diya u ye u nimisalen don ka fɔ olu tɛ laɲini dɔw kɛ nka u bɛɛ tɛmɛ u bɛ segin o laɲini ninnu kan. Ka fɔ tiɲɛ don kɔni a fɔra ko MINUSMA ka to yan san kelen nka k'a kɛ cogoya o cogoya MINUSMA diya yɔrɔ o yɔrɔ MINUSMA diya a bɛ taa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na hali n'a ma kɛ ni Mali ka diɲɛ ye. Ka fɔ sira b'u MINUSMA sɔrɔdasiw bolo yɔrɔ yɔrɔ y'u diya Mali dugukolo kan u ka taa ye u ka baara la ani hadamadenya hakɛ matarafali la. Mali kɔni y'a jira k'a fɔ ale tɛ jɛn n'o ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ MINUSMA kɔni bɛ Mali dugukolo kan ni MINUSMA bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka Mali marabaw ladɔnniya o la. Ladɔnniya ni dama tɛ f'a ka a to fɔlɔ Mali yɛrɛ ka diɲɛ n'o ye. An faso ka ciden min tun bɛ a kɛnɛ kan a ko o ma taa Mali jimi sira fɛ Mali tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ MINUSMA tiɲɛ don. Mali kɔni sɔnna k'a fɔ a ka to yan san kelen nka k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'a ka taa o yɔrɔ ninnu na Mali dugukolo kan yɔrɔ o yɔrɔ y'a diya kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye hadamadenya hakɛw matarafali ye ko n'a ye o tɔɲɔni wala o bɔnɔntɔli ko walima yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ Mali ko k'a ma jɛn n'a ye koyi. An ka faso ciden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Isa Kɔnfuru ye a ko Mali tɛ se ka layidu foyi di k'a fɔ MINUSMA kɔni a ka d'a ye cogo min Mali dugukolo kan yɔrɔ o yɔrɔ y'a diya waati o waati k'a bɛ se ka taa a bɛ se ka taa o yɔrɔ la Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ko k'a tɛ se k'o layidu di k'a fɔ k'ale n'o timɛ. An ka jamana marabaw u ko ko olu kɔni u bɛ MINUSMA yamaruya ni fɛn min ye. MINUSMA k'i wasa don Mali marabaw dɛmɛni na kana ni lakana bɛ se ka segin Mali fan tan naani fɛ cogo min. Isa Kɔnfuru n'ale ye Mali ka ciden ye a ye kuma minnu fɔ a kɛra nanzarakan na an bɛna lajɛ ka bayɛlɛma ka kɛ bamanankan ye. Bisimila. J'ai été amené à prononcer un discours devant. N'o nana laseli n'o ye dantigɛli laseli ka bɔ faso fɛ diɲɛ tɔnba kɛnɛ kan kɔnɔ n'o ye jamana marabaw ka hakilina ye. N ka dantigɛli ye bolila fɛn minnu kan o ye hadamadenya hakɛ o matarafali laɲini dɔw ka sin olu ma. La liberté de mouvement et d'enquête accordée à la MINUSMA. Sira minnu dilen don wala yamaruya minnu dilen don MINUSMA ma a ka sɛgɛsɛgɛli ni ko ɲɛɲininiw kɛ ni o ci dir'u ma diɲɛ tɔnba latigikɛbaw fɛ. Ka nugu bɔ a la n ye ɲɛfɔli kɛ ka n dantigɛ ko Mali fɛla tɛ wa Mali tɛna bɔ a sira fɛ.
u y'o o laɲini minnu latigɛ cadre du mandat qui vient d'être accordé. sira min dira MINUSMA ma k'a fɔ ka san kelen kura wɛrɛ kɛ an fa dugukolo kan k'a fɔ ko an bɛ jɛn n'a ye MINUSMA ka wale ninnu kɛ an ko k'an ma jɛn n'a ye an tɛ jɛn n'a ye. La MINUSMA fɛ. Le vote abstention de 2 membres permanents du Conseil de sécurité. Jamana fila minnu bɛ ni olu ma sira di n'olu yɛrɛ minɛ n'u ko k'olu tɛ jɛn n'a ye o ma sira di k'a fɔ ko o fanga ni o baara ka di MINUSMA ma. Opération de soutien que nous avons entendu pendant les explications de vote. Ɲɛnɛma kɛnɛ in kan dantigɛli minnu kɛra kɛnɛ kan n'o ye jamana fɛla ye. Conforte la diplomatie malienne. Ni ye kumaw ye kuma minnu bɔra Chinois ani Russiw yɔrɔ min b'a jira k'a fɔ Mali b'a jo fɛ. Est à mettre justement à l'actif de la diplomatie malienne et de ninnu kɔni ye sira ye sira minnu a b'a jira k'a fɔ Mali jamana fɛla lafasabaw u cɛsirilen don wa u bɛ ka wasa sɔrɔ Mali fɛ ani malidenw bɛɛ. N bɛ hakili la k'a fɔ faso in Mali bɛ sira ɲuman kan. An ka jamana kana bɛ se ka lafasa an faso lakana bɛ se ka matarafa cogo min. Ajouter qu'au même moment où le Conseil de sécurité adoptait cette résolution, waati la waati min na yɛrɛ diɲɛ tɔnba ye sira di k'a fɔ MINUSMA ka san kelen wɛrɛ kɛ an fa dugukolo kan. qui renouvelle le mandat de la MINUSMA. K'a lakuraya. L'Assemblée générale également a adopté le budget de la MINUSMA pour plus d'1,3 milliard de dollars. Nafolo minnu n'o kan ka kɛ MINUSMA ka baara in na dollar wari miliyari 1 ani kɔ o nafolo labilara. L'année 2022. San 2022 ani san 2023. J'espère vivement que la MINUSMA travaillera sur le terrain avec le gouvernement du N'anw kɔni ka laɲini ani an fɛla ye min ye min kɔni bɛ bɛn ma o ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ MINUSMA a bɛna baara kɛ Mali dugukolo kan a kana kɛ Mali marabaw ko fɛn kana kɛ min tɛ bɛn Mali marabaw ma fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ u ka ta Mali ka dabada ma. Pour la réalisation de ce mandat. Baara min dira MINUSMA ma baara ninnu bɛ se ka sabati cogo min. Que la paix revienne au Mali. Basigi ni lafiya bɛ sigi Mali fa dugukolo kan. Pour que la sécurité revienne. Kana bɛ se ka ani basigi bɛ se ka sigi Mali dugukolo kan cogo min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni ye nin kuma in lamɛn I b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw ka hami ye fɛn min o ye k'a fɔ MINUSMA ka dɛmɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ min b'a to kanbɛn cɛfɔ basigi ani yɛrɛkun sɔrɔ bɛ se ka sigi Mali dugukolo kan cogo min. Jamana minnu bɛ yen n'olu ye Mali ka haminako in faamu ka tɛmɛ o sira fɛ o ye Gabon jamana, Chine ani Russie jamana. Bismillah. Représentante russe, la MINUSMA peine à assurer son mandat alors que le Mali fait face à une guerre contre le terrorisme. Et la Chine d'ajouter que cette résolution ne reflète point la... Mais Chine jamana ye ko tiɲɛ la MINUSMA n'a ma ɲɛ nakun tun ka kan ka di a ma Mali kɔnɔ ko a ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu. Russie jamana ko tuma min na Mali mago bɛ basigi la ni a dɛmɛni la kanbɛn ni yɛrɛkun sɔrɔ ni basigi bɛ se ka sigi Mali kɔnɔ tuma min o waati kelen na kɛra I n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen wala jamana dɔw bɛ yen olu ŋaniya ye k'a fɔ u sago bɛ se ka sɔrɔ Mali dugukolo kan cogo min. Résolution de formulation. Ani Russia lasigiden ka kuma ye an kɔni limaniyenen don k'a fɔ sira min dilen don k'a fɔ MINUSMA ka sankura kelen wɛrɛ kɛ Mali dugukolo kan o bɛnkan ninnu a labɛnna labɛn cogo min a kɛra I n'a fɔ intrusive concernant l'exercice par la mission de son mandat dans le domaine des droits humains ne k'a fɔ MINUSMA ka laɲini ninnu na ko sira dilen don MINUSMA ma a y'a diya cogo min waati min k'a fɔ ko a bɛ se ka taa hadamadenya hakɛw olu sɛgɛsɛgɛli olu ɲinini sira fɛ. Permettra pas la mise en œuvre par les Maliens de leurs droits souverains. Ni fɛn min a bɛ dankari k'a fɔ MINUSMA a y'a diya cogo min waati min na Mali dugukolo kan yɔrɔ minnu y'a diya n'a b'a fɛ ka taa kow ɲɛɲini ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hadamadenya hakɛ ninnu na ninnu ye laɲiniw ye ninnu ye siradiw ye MINUSMA sɔrɔlasiw ma min bɛ Malidenw ka dugukolo halalaya hakɛ a bɛ o ntaraki a bɛ dankari o la.
à enquêter sur les incidents qui ont eu lieu, ce à quoi ils sont profondément attachés. Nous fait Kafoko, Gelem, sur la Malais de Golokamon, ni Halagilini, Tuyoni Walula, Kafoko, Munisma, Pamparan, Pian, Abisagata, au Segeskelo, Yoro, Watio, Watia, Jan, ni Femino, Koy, Munisma Barado, et Kosradlino, Munisma, Mako Barauke. Préoccupé par le fait que cela peut être utilisé par ceux qui veulent diffamer les activités du gouvernement de transition et que cela ne lui permettra pas de mener une politique étrangère indépendante. Mali kase ka jamana kana dawali ni fere yani chesre monu kan ga Mali fe. Étant de ça, MINUSMA devrait communiquer et coopérer étroitement avec le gouvernement. Namanya ka fo MINUSMA ta kunye chefoni kameni basigide ni shingala sigide. Namanya ka fo Mali koni lakana de je tumba ka hami ka Mali de Mali bese ka basigi chugomi. No koni nye chi otuma fa akake ni Mali lameli kamali lame Mali bafe akademe de chugomi kamali de menu sirawe. Écoutez très clairement son point de vue. La résolution donne trop d'importance aux questions de droits humains et met trop l'accent sur le mandat de la mission. Na faraka fo sinzinga ke MINUSMA ka baro kanga ulu kemme ku buluski bulukoni ski minka kemme ka minke hamna ku lié aux droits humains. Conséquent, il ne correspond pas à la réalité sur le terrain et elle ne reflète pas entièrement l'appropriation de la situation par le gouvernement malien, raison pour laquelle nous nous sommes abstenus. Gabon, l'un des 3 représentants africains au Conseil de sécurité, vote oui pour permettre à la MINUSMA de travailler dans leur meilleur. Conditions, mais avec des réserves quant à d'autres aspects de la mission. Sa représentante dit regretter le rejet de la requête des A3, Gabon, Ghana, Kenya, en faveur d'un engagement fort pour la protection des civils et la lutte contre le changement climatique. MINUSMA Sa représentante dit regretter le rejet de la requête des A3, Gabon, Ghana, Kenya, en faveur d'un engagement fort pour la protection des civils et la lutte contre le changement climatique. Nous pensons que ce mandat ne répond pas aux principes. Jien solution ma kata Mali duguluka kata sankura ke on yaye kafo alayini bara min dirama oni on koni fela e hakina min kafo akekun atakun layini ko ulute uluma benyoy. Principales aspirations du peuple malien. Waninte Mali deunka layini. Le Mali est à une phase charnière de son histoire. Il doit faire face à des défis sécuritaires. En luttant simultanément contre l'assaut des groupes armés et les violentes attaques récurrentes des terroristes. Nous sommes persuadés qu'à ce stade, les populations maliennes ont bien plus besoin d'un soutien conséquent de la communauté internationale plutôt que d'une valse d'invectives et d'injonctions
Kafoko Obe Kata Malikara Kobeta Wulumbalini Segasegalini Wombeli Warakewa. Contribue à aggraver la situation sur le terrain. Anga Jimana Solation, Oludeni Minisma et Barakenyoni, Colonel Masaule Samake, Ale Anga Kiledara Nyamugoy Motimarala, Oluni Minisma Nyon Che Chabe Chugomi, Auka Felala Mebani. L'aménagement, j'ai toujours dit à l'aménagement, on a comme premier Malikono. Qu'on a avancé, qu'on a n'intéressamment assez douanza, oui, parce qu'on en a 2017. Oui, on en a 2014. Effectivement, on a avancé, ni Mali, femme, oui, il y a une conquête qui a attention, oui, ministre Béna, qui a des populations sécurisées, qui a des populations, la population be tout ka jago ka économique fait on a sans problème maintenant ko fait une opération be ko fait maman ministre en ko fait na kuma fundina aw na ku kana ne demain ni yoro mi kele ban akanga sigé no ko stabiliser autre chose pour me permettre de ta conquête là mais sani aw ko ke aw tay jabali aya me ko charnier do so la ne am ta enquête ke famauka e nyame ko mura ko moral mo ko oni o dubla kana la do na ide mura be ata donc abe sandurubo mura ka obe sous pression ata do abe sandurubo jadisu be ka bi mura ka muso kan to mi ka do ata do abe sandurubo mura ka jagwala obe contribuer on va sécurité assurée en meno min ka do boke entara ka to daga budala sani misma ka fo non fama wakala ne mena mura to datu pour que désormais mon kana se ka do na nyame ko afali chama ke meta la jeni na asura nyado ni nyete ni génocide e bene contrôle de la mu do na bureau ko na ngama aw na ne deme de wana nan so ko la ni muruede akwa woro le juma afo na non ko parce baradi ko mbarta bulu do wulu na question chama ko farafi mu bula to bu de ba do dakana bon woro te to bu reçoit nous na ba ko bon ministre officiel de liaison bien les Sénégalais ou bien son suppléant c'est nigérien ni ok dit que na to bu to ko kana ne ya wule ya ne wule ni me ko kabe na manye ok da ma na ichi ya nga kuma ko non bon c'est-à-dire que oui effectivement mais nous avons d'autres questions parallèles je m'en fous de votre question parallèle vous foutez les gars nous devons annoncer maintenant nini na te kulu na katuka da forcer ka ko mo ko bela mena question de bozo kuna tienda jo mo ko sera ministre ou ben ma woto CDAO ma kataka da forcer we ne mo ko be CDAO président na jagwala mena ka da taper ke da ele kan kuma pas me faire la be mena ko e ina fait la RF na ka ko meta enquête ikan ouais mo permission de no fait no permission ne ta dit wani donna ka so ma ok dima ne be opération na alsa donc ni donna ni kise min tay ni fe min tay yalla yin hal croix rouge nga fo désormais na bu munu fam mi fe ay ni nga ni opération be ni opération té Chagarbani meswarbaw mali kele bolumini be moptimarala ni yo daga kele bolu nyemogode ama ministre mo ka barame ayre mifo onga anga ministre ay baro janke o baro jang ni ala sonama amena wala like ngani ngalo intli folo abismilara anga jamana furba lasili bonda somo fe ona baro sike baro inkira nazarakana tuma dola bina nyefoli ke bamana ngana wati na tanunu nga mana ke chugo baro ni temena ni nyonche dabali ni feret ke ba bismillah. Monsieur le ministre Diop, à Bruxelles, est-ce qu'il a été également question du renouvellement du mandat de l'aménagement? Les réserves formulées par notre pays à Mali identique kajira kafo tiendon halini afora communisme bisika sankili kurake nga akankana na chugomi akangana ni kumni akabara kanga temesra mnofe udo nyefo chugomi ani chi dira uma chi di chugomi Mali felata bay Mali mason adoma. Vont le dire nouvellement, monsieur le ministre. Merci beaucoup. Pas directement à Bruxelles, mais j'ai suivi. Bifo, nere tunte akmasiki kirayomi nga nyabe no boka belame. Moi-même, les discussions pour le renouvellement de ce mandat. Nere chugomi
sirabe di diɲɛ sɔrɔlasiw ma u ka san kelen kurakɛ Mali kɔnɔ u bɛ min na Mali kɔnɔ k'a lakuraya san kelen. Vous avez suivi le 13 juin. J'ai été. I b'a kalama k'a fɔ kalo tɛmɛnen n'o ye kalo ye o tile 13. Dépêché à New York pour faire. Ne cira faso fɛ ka taa diɲɛ tonsoba la New York. Entendre la voix du Mali. Ka taa Mali fɛla lase u ka Mali fɛla lamɛn. Qui dès le début n'a pas souhaité s'opposer au renouvellement du Mali yɛrɛ kɔni m'a fɔ ko k'ale tɛ sɔn ka fɔ MINUSMA ka waati san kelen kura ka di MINUSMA ma. Mandat mais a mis un certain nombre de conditions. Nka Mali ko tiɲɛ don Mali kɔni bɛ jɛ MINUSMA ka san kura kelen kɛ yan nka b'a la n'a ma ɲɛ ko bɛ kɛ fo k'a sɔrɔ bɛn kɛra ko dɔw kan. K'a fɔ ko MINUSMA ka sankɔrɔ kɛ Mali dugukolo kan Mali ma ban nka Mali ko a ti ɲɛ fo fɛn dɔw de ka sabati fo ko dɔw ka perepelatigɛ diɲɛ ka kɔnɔ ye ka bɔ Mali fɛla la. Ces conditions sont au nombre de 3. Mali ko k'a bɛ jɛ n'a ye a bɛ se ka jɛ n'a ye MINUSMA ka sankɔrɔ kɛ yan nka fo a ka kɛ ni dalu dɔw ye. Le premier c'était l'opposition ferme au recours à Barkhane. A fɔlɔfɔlɔ min ye an k'an ti jɛ n'a ye k'a fɔ Barkhane ka to an fa dugukolo kan. C'est une demande des Nations Unies. Ka a sabu kɛ diɲɛ tɔnba ko u b'a ɲini Barkhane ka. Et de la France. Pour France yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Et Barkhane apporte un soutien aérien français. Ko Barkhane ka kɛ dɛmɛ kɛ baa ye u ka sana kɛlɛ minɛnw pangolon ni dɛmɛ fɛn fɛn kan ka kɛ sana kɛlɛ dɛmɛ ye ko u ka Faransi ka se k'o kɛ Mali dugukolo kan. C'est à la MINUSMA pour exécuter son mandat. Nous avons dit non. An ko an tɛ jɛ n'a ye an t'o fɛ an tɛ jɛ n'a ye k'a fɔ MINUSMA ka a ɲini k'a fɔ Barkhane ka kɛlɛ sana kɛlɛcɛw ka kɛ MINUSMA dɛmɛbaa ye a ka baaraw la Mali dugukolo kan ko an tɛ jɛ n'a ye. Et les membres du Conseil ont suivi notre opposition et finalement. O kuma min fɔra o laɲini min kɛra an fɛ MINUSMA tɔn ɲɛmɔgɔw ko u tugura an nɔfɛ o la u ko tiɲɛ don u sɔnna. Cette question a été enlevée de la table. O kuma kɔni bilara pewu MINUSMA k'a fɔ ko a bɛ dɛmɛ Barkhane n'o ye Faransi kɛlɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi ka sana kɛlɛcɛw o ka MINUSMA dɛmɛ a ka baara la Mali fa dugukolo kan k'o bilara pewu diɲɛ tɔnba m'o sɔn ma. La deuxième grande préoccupation du Mali, elles sont au nombre de 3. Mali ka laɲiniba filanan laɲini saba bɛ o la. Ce sont des droits de l'homme où nous voyons un certain nombre de pays. Adamadenya hakɛ o laɲini ni o lafasali sira laɲiniw na an y'a ye k'a fɔ jamana dɔw kɔni bɛ yen kɔni. Qui s'abritait derrière les questions de droits de l'homme pour o kɛmɛ k'u yɛrɛ dogo o laɲini ninnu kɔfɛ cogo min. Pour créer des problèmes au Mali. C'était. Cogo min u bɛ se ka gɛlɛya ani u bɛ se k'o sɔrɔ Mali la cogo min. Et ce qu'on appelait la politisation des droits de l'homme, l'instrumentalisation des droits de l'homme ou des ressortissants même de certains pays qui sont présents au sein de la MINUSMA. An y'a ye k'a fɔ jamana dɔw ka jamanadenw bɛ MINUSMA na olu tun b'a fɛ k'u sɔɔri yɔrɔ kɛ ka jamana laɲiniw bɛ se ka lafasa cogo min u ka jamana laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ cogo min o jamana dɔw jamanadenw olu bɛ MINUSMA na. Cette mission a d'autres fins que nous avons dénoncées. Donc pour nous, le pays Mali n'est pas opposé à la question des droits de l'homme, mais nous trouvions que la demande spécifique de dire que la MINUSMA fasse des enquêtes indépendantes, nous nous sommes opposés parce que nous trouvons qu'il s'agit de prérogatives régaliennes de l'État malien et qui doit faire des enquêtes nécessaires, qui doit protéger et promouvoir les droits de l'homme sur son territoire à d'autres fins que nous avons dénoncées. Donc, pour nous, le pays Mali n'est pas opposé à la question des droits de l'homme, mais nous trouvions que bani wɛrɛ tɛ k'a fɔ hadamadenya hakɛw ka lafasa ka matarafa nka anw kɔni limaniyanen don de sa. La demande spécifique de dire qu'il faut que la MINUSMA fasse des enquêtes indépendantes. K'a fɔ jagoya ni fin na MINUSMA ka kɛ sɔgɔbɛlikɛla ye ka kɛ wɔgɔbɛlikɛla ye hadamadenya hakɛ ɲini sira fɛ. Pendant nous nous sommes opposés parce que k'a fɔ ko a b'a kɛ piyan anw ko kan tɛ jɛn n'o de ye. Nous trouvons qu'il s'agit de prérogatives régaliennes de l'État malien. An ko ko hadamadenya hakɛ matarafali
Mali fadbugulu kan o baara lafasaba o kɛba fɔlɔ ye Mali yɛrɛ de faso ye hadamadenya hakɛ o tɔɲɔ ni walew kɛlɛli o kan ka lafasa o kan ka sɛgɛsɛgɛ o kan ka lɛɲini o ye Mali yɛrɛ halala jɔyɔrɔ de ye jiniyɔrɔ fin de et qui doit faire des enquêtes nécessaires, qui doit protéger. Mali de kan ka Mali fadugulu kan ni fɛn min kɛra n'o ye hadamadenya hakɛ tɔɲɔni ye fɔlɔ minnu kan ka ko ɲɛɲini ko sɛgɛsɛgɛ ko wɔɔmɛ o kan ka kɛ Mali yɛrɛ de kan ka lakana sabati Mali de kan ka tɔɲɔniw kɛlɛ Mali fadugulu kan fɔlɔ. Promouvoir les droits de l'homme sur son territoire. Mali yɛrɛ de kan ka kɛ hadamadenya hakɛ kɔlɔsili n'a matarafali fɔlɔ kɛbaa ye Mali fadugulu kan. Que la mission des Nations Unies ne peut être là que pour accompagner. Je crois que ça c'est le deuxième point. Mali ko de sa diɲɛ tɔnba kɛlɛcɛw kan kana Mali dɛmɛ o baara de sɔn nɔgɔyali la ka Mali dɛmɛ Mali o bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman min na Mali dugukolo kan diɲɛ sɔrɔlasiw kan ka o dɛmɛ de ta ko si Mali ma. Et naturellement, le troisième point, c'était par rapport à la référence au G5 Sahel. Min yɛrɛ ye laɲini sabanan ye o bɛ tali kɛ farafina jamana duuru ninnu ni cɛncɛn fo ka kɛnbɛ ko jamana ninnu labɔ n'u k'u bi jɛ u bolo de ɲɔgɔn ma ka pabaliw kɛlɛ. Le Mali naturellement n'est pas opposé à ce que des pays frères membres du G5 Sahel puissent. A bɛ se ka kɛ Mali ma gɛlɛya ye cogo di ko tɛ Mali fɛla ye ko Mali tɛ jɛ n'o ye k'a fɔ farafin jamanaw tilebiyanfan in fɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ ka baara la cogo min. Bénéficier d'un appui. Ka se ka dɛmɛ sɔrɔ wala ka jɛ ka dɛmɛ ɲini. Dans ce cadre-là, mais nous avons dit très clairement que aucun langage dans le nouveau projet de résolution ne doit impliquer que le Mali est membre de cette organisation. Dalute mashibulu wa mashiti se ka Mali karaba kafo kumi Mali refusi kabo tona kafatu tongulula tuguni kafo ko mabise ka Mali karaba wala ka wajibiya kafo jago ni finko halbi Mali bo tongulula wa. Aucune obligation ne doit être wajibi sharia la générée dans ce cadre-là vis-à-vis du Mali. Donc kafo ko ma wala jamana bise ka Mali karaba jago ni fin Mali ka ke utong denye kasoro Mali dunya foka borola. Je crois que ce qui s'est passé le jour de l'adoption de la résolution doit être lu par rapport à ça, le premier point. Benkera minun kan benkan kene kan olu kan ga misalia ninko saba imbedema. A été totalement enlevé. Fala ni ka foko Fransika sana keleche ka MINUSMA deme ka Mali kana sabati Mali ku kwati jeno ye Fransi srate Fransi bolo ya mariate Fransi bolo wa Mali te jena e ka fo jeton keleche ka deme Fransi fe pangolon ni keleke dabali ni feretike srala Mali ku kati jena e son kera oma. Le deuxième point, il y a un dispositif lourd par rapport aux questions de droits de l'homme parce qu'il y a beaucoup d'autres questions, mais sur le droit de l'homme, notre objection c'était de dire que nous ne pouvons pas donner une liberté totale à la minute de mouvement. Ka MINUSMA ya Maria Yoromia dia Watimia dia Mali Dugolo Famia dia Bisekata Womeli Lai. La MINUSMA pour faire des enquêtes. C'est quoi donc la suite maintenant que la résolution est adoptée, on le sait? Si sangoni comme Isra dira Dien Solesuma Dienkerana et Kafo Sankele Diruma Tuguni. Sans la prise en compte de nos réserves. Sera dira kasro fendo be kodo be malima jiama honata be hukuku sera diruma sankele yala. Comment vont se passer les choses yala ko bina teme chudi ni kofe sur le terrain? On ne peut pas descendre la prise en compte de nos réserves. Notre réserve fondamentale, je le rappelle, c'était le soutien aérien. Atiseka di kasoro makene malika je ubisika ke choko jume Mali ya jira kafo do kodo be malima jenoye inafo sana kele fereu. À Barkhane, ça a été enlevé. Le droit de l'homme constitue une préoccupation. Ça a été adopté, mais là aussi, on peut dire que il y a quand même la voix du Mali qui a été entendue. Mali Mali ya fela fo pien akene kan hakela ka fo fana alamena
Malgré cela, parce que si vous voyez aujourd'hui, c'est vrai que la résolution a été adoptée. Par 13 voix contre 2. Abstention, notamment la Russie et la Chine. Je rappelle que depuis la mise en place de l'amunissement par la résolution 2100 en 2013, la Russie et la Chine se sont toujours joints aux autres États membres pour adopter les résolutions par consensus. C'est la première fois en 11 ans que ces deux pays s'abstiennent. C'est aussi, c'est un message. C'est fait aussi dans le cadre de concertation avec l'État malien. Ils estiment que l'argument de l'État malien est mener des enquêtes indépendantes sans son accord viole la souveraineté. Je crois que l'abstention, c'est ce que ça voulait dire parce qu'ils comprennent il y a beaucoup de manœuvres politiques qui sont derrière cela. Et même un pays africain comme le Gabon, quand même si il a voté pour la résolution, le Gabon a fait une déclaration extrêmement forte que cette résolution viole la souveraineté de notre pays. Donc pour nous, ces deux abstentions constituent une victoire diplomatique pour notre pays, qui n'est pas, encore une fois, je le rappelle, membre du Conseil de sécurité des Nations Unies. Mais nous travaillons pour mobiliser les membres du Conseil. Cette sécurité autour de nos préoccupations et nos préoccupations essentielles ont été prises en compte. Sur cette question spécifique des droits de l'homme aujourd'hui, cette sécurité est divisée. Parce que nous avons deux membres permanents. Qui se sont distancés, qui se sont alignés du côté du Mali. Et beaucoup de membres du Conseil aussi, s'ils n'ont pas voté contre, estiment que l'argument du Mali par rapport à cette question, cet argument-là a du poids. Mais monsieur le ministre, s'il arrivait que l'amunissement touche aux questions de droits de l'homme ici, Mali, qu'est-ce qui va se passer? S'il arrivait que l'amunissement, comme vous avez émis des réserves par rapport aux questions de droits de l'homme, l'amunissement n'est pas assimilé. Si ça arrivait, qu'est-ce qui va se ça ne peut pas arriver. Pour nous, c'est absolument clair. L'amunissement est quand même ici. À l'invitation du gouvernement du
Le Mali étant un État souverain, la MINUSMA, l'exécution de ce mandat sur les droits de l'homme. Avoir accès à des sites pour mener des enquêtes. Donc, ce qui est prévu, c'est qu'elle appuie l'État malien par rapport. Nous, notre position est très claire. L'ambassadeur Konfuru a indiqué déclaration que le Mali n'appliquera pas cette disposition et que si la MINUSMA doit faire quoi que ce soit en matière d'enquête sur le droit, elle doit s'en référer aux autorités compétentes. Malienne. Et c'est dans ce sens que nous allons continuer à travailler avec la mission, mais sur ce point particulier, la souveraineté et les prérogatives régaliennes de l'État malien. Kangrani yorobanu be ni jamana la kanaba fanga mambo ko sobe kiri dugu abe koro be bajangara marala olo akaforo marfatiki do fe minu mala ko don ko kata ku kadugu bla halina rasro mali la kanaba be dugu konai yenka ko olo bitanyen maburila ma hakami be noye koro sirata ukacha ko sobe kata kuma dugu ni ala suna manga dugu baru natanu nuna amena feseli ke akola bajangara ni nyingali ke mwo ko kabila ko kele te ga demisindo be no ye flow ni dongono ye ulukoni ta kele ndo bingani wale ani jigila tigani papali wale kanyesi yesi dauma o kafako akira kabila kele de mugu minu ubebe na kan ka jira ka fo Mali de kan ki cesri ni ala sona manga baruna tanununa amina wala ke abusika family soro chugumi nundugo akoma befama koti trigar ani ansongo dugu kilubina ni hake ko mawo marfatigi do nu malako do arabatemene na do franche kelembe na ke shini arabai ka fo mogodo tarabi ayeroka kalotone no jinkalo tlimwani shegi taraka taramo ka baganu ka balu anu nafama fon kulube doni katanai utato hali dugu shie umatoi o tlala ka fo chawye chemnu ani musumu be dugu kono kukata ka dugu bla Koroya prepare tegelen sorla kabo on yere bara nyugon dowla minum bayro ko fole ngantlala ka kunofuni soro prepare tegela ka jira ka fo ali kunofuni la beni ani kunofuni fasila se bunda so mi be nabi forma ko studio tamani ali funa nye foli kawla Mali ajirali minke kafo Fransika Kelechau hali l'Europe jamana soldasiu nabi fo o soldasi nunu mako takuba nimbe Fransika toko dilenye ko oluka bara ye Mali soldasiu demeni ye yoromino minelendo popoli kela ukembe kudagasi yoromino na kafuko o yoro bisika sigi Malima uyeni bara la besan flavo ko nunu ye Mali du gulubla rabatemene niya jetemene anyimugo de tumbe Fransika Kelechau bolo no barkan Kelechau abita Kelechau kemishegi nyona ga famba ukadaga tumbe mena kadi kela nimbe Malini Fransiche akololo sira nununga Kelechau ma janvier kalo temene Mali tunya yini loko jamana dobe no darmarki kwa kaka srodasiu che o wati kena Mali tunya yini takubafe ane Fransi Kelechau fe aku konimbe sina ngami barkantai futu kalo nata ulu bisoro kuka Kelechau bela jelenche minisma mi noka surasicha bita surasicha bata hakela
olu kɔni sira dir'u ma ne hakilila k'a fɔ a ye minisiri ka préparatigɛ kumaw mɛn sisan mɔgɔ ta bolofɛn dɔ ko bingani wale kɛba marifatigi maa saba minnu ma lakodɔn ko ninnu ye mɔgɔ dɔw n'u bolofɛnw k'u bɛɛ lajɛlen k'u lajɔ k'u bolofɛnw minɛw la ka mugu ci u ka mobili la an ye kibaruya préparatigɛlen sɔrɔ k'a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen daminɛ na dali bera o ye sandare ni jɛma cɛ ye a mɔgɔw yɛrɛ ɲiningalen u ye ɲɛfɔli minnu kɛ k'u y'a fɔ mobili bolibaw ye k'u ni olu tɛ k'u ni jamana marabaw de bɛ ɲɔgɔn na ko anw tɛ foroba baarakɛlaw ye anw ni jamana tɛ sira kelen fɛ anw kɔni bɛ kɛn yɛrɛ ye baara de la wa an ka baara kɛ kun ye an bɛ se k'an dahirimɛ sɔrɔ cogo min ko ni a y'a sɔrɔ aw tɛ jamana foroba baarakɛlaw ye ko aw y'a ka jamanaden sɛbɛnw bɔ ani mobili sɛbɛnw bɔ. Baba Jose Trawele ke jigi Allah de tawakkalitu Allah Jose igi semme dalima salla tawakkalitu Allah Jombe bara minna iji Allah de tawakkalitu Allah Jombe kugu dilla isme Allah tawakkalitu Allah Foshi kele noto fama alabo atawakalitu amana bintenandoya jouer kalo klinani niko jouer kalo klinani nyefoli minnu kɛra o kɔrɔ ye ko mɔgɔw bɛ nina tali daminɛ yanni tile naani cɛ sabu seliba kalo tile 8 de mɔgɔw bɛ bɔ maka o b'a sɔrɔ u ye imura kɛcogo ye min ye o de bɛɛ ni bɔsiraw don mɔgɔ minnu bɛ bɔ madina n'o ye mali hejiden minnu n'olu sera ka sira sɔrɔ ka taa ni bɔra madina bɔda la misiri dɔ bɛ yen ni sera o misiri la o b'a sɔrɔ i ka naamu fini b'i bolo i bɛ sɔrɔ ka don misiri kɔnɔ i donnen misiri kɔnɔ tuma min selijiw talen kɔfɛ k'i ko k'i saniya ka seliji ta nin bɛɛ kɔfɛ sa i bɛ sɔrɔ ka joko 2 seli ka fɔ dali masa ye k'i bɛna i mura kɛ o kɛra i y'o kɛ mɔgɔ tɔgɔ la saw i y'o kɛ sabu ni ko nin b'a kɛ mɔgɔ tɔgɔ la i b'a tigi tɔgɔ fɔ ko ala ne bɛna i mura kɛ karisa tɔgɔ la nka o k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye i mura kɛ fɔlɔ i bɛna k'i yɛrɛ tɔgɔ la ala ne bɛna i mura kɛ a bɛ sɔrɔ ka don mobili kɔnɔ a b'aw kun da magan kan n'aw sera dɔrɔn jatigilaw ni lafiyɛbɔw kɔfɛ ka sɔrɔ aw ka i mura fini bɛ aw la n'o ye ira min ye cɛw ta kɔni o tɛ se ka falen a bɛ falen dɛ nka i tɛ se ka fini kalalen don n'o tɛ n'i ka i mura fini nɔgɔlen don i bɛ se ka i mura fini kura ta nka i kɔni tɛ se ka o i mura fini bɔ k'i ka laadala fini dɔ don o tɛ se ka kɛ aw bɛ sɔrɔ ka taa alikaba munumunu siɲɛ 7 ni alikaba munumunu n'aw fɛ siɲɛ 7 ka joko 2 seli ka ɲɛsin mikab ibrahima ma nabila ibrahima sinɔ bɛ yɔrɔ min o ni da cɛ n'o ye alikaba da ye i bɛ ɲɛsin o ma karamɔgɔw ye min fɔ an ye ni tilal'o la tuma min i bɛ zamzam ji dɔ min mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen ni zamzam ji minni a b'a to u tɛ se ka to saliji la u bɛ sɔrɔ ka taa safa ni marwa a bɛ daminɛ safa u bɛ taa marwa o ye siɲɛ 1 ka bɔ marwa ka na safa o ye siɲɛ 2 ye ka taa ka segin o ye siɲɛ 4 ye ka taa tuguni ka segin o ye siɲɛ 6 ye siɲɛ 7 n'i bɔra safa ka taa marwa u b'a kɛ siɲɛ 7 ye o kɔfɛ sa i b'i kunsigi si dɔ tigɛ o ye i mura baara bannen o tuma sa i b'i sigi i kɔni bɛ se ka taa i ka naamu finiw bɔ ka i ka laada finiw don o donnen kɔfɛ sa i b'i sigi ka seliba kalo tile 8 i b'o kɔnɔ bi dun ye ntɛnɛn ye n'o ye juillet kalo tile 4 ye o kɔrɔ ye ko an ni heji cɛ hali bi tile 4 de tora yala mɔgɔw bɛ se ka taa tuguni wa n b'a dɔn k'a fɔ agensiw caman bɛ yen olu kɔni y'u ka mɔgɔw labila dɔgɔkun tɛmɛnen ni mɔgɔ min tun taara hiji soba la n'u k'a ma ko maison de hajj i bɛ taa hiji ɲininaw an t'a kɛ hijidenw ye wa u balannen tun don k'a sabu kɛ visa ko ye nin kɔni dɔw ko nanzarakan na ko c'est inadmissible ko jɛn man ka kɛ ni nin ye jɛn tɛ kɛ n'a ye ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ nin kuma in fɔ wallahi u ma ala ka ko faamu
ane kibaruya do soro ka fo mi Mali hiji do to wala so nyamo do ye kolo koko minumbe nube mo doni kata hiji la no agence privée ye ku ye ngana mu de ke visa kola ku ye wari mine mo la ka soro ubise kata ni mo minunye kutubo sabu agence B ni betani mo hiji la be misaliata Jose Traoré yereka jigiya nyuma nimbe nyina Jose tumbise katani mɔgɔ min ye hiji la mɔgɔ 8 ni Jose ka sɔrɔ ta tɛmɛna mɔgɔ 8 kan nka mɔgɔ minnu ye nin kuma in fɔ baara o baara n'i b'a kɛ n'i t'a ɲɛdɔn wala n'i t'a kɔnɔ i kana farati Mali kɔnɔ yan bɛn kɛra kan k'a fɔ minnu y'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ɲinɛn t'a la jigiya ɲuman farala kulu dɔ kan ka baara kɛ a dɔgɔyalen baara kɛ kulu 15 tuma dɔ la 20 tuma dɔ la 30 olu bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ kɛ kulu kelen ye jama hakɛ dɔ bɛ d'u ma k'u bɛ se ka taa n'o ye hiji la bɛɛ ka garijɛgɛ man ca jamako la bɛɛ ka mɔgɔtigiya man ca jamako la ni o kɛra dɔrɔn jamakulu olu de bɛ jɛ sabu ni hakɛ min fana b'i bolo k'i ka taa n'a ye hiji la ni m'o jama sɔrɔ i b'a wari sara hali n'a danna maisonniyaji ma olu bɛ kɛ n yɛrɛ ye cakɛbaw jama hakɛ min dir'u ma k'u ka taa n'a ye hiji la i b'a kɔlasegin wari sara ni ma fili maa kelen o maa kelen a dɔgɔyalen kɔni ye 5,000 ye i b'o sara maisonniyaji la ni aw kɛlen don kulu ye n'a y'a sɔrɔ agence 15 20 de don dɔw b'u ka jama u t'o hakɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ ta ka ca n'u ka hakɛ ye nka a bɛ se ka kun n'aw kɛra jamakulu ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw baara bɛ kɛ nin cogo la laada la kabili 1994 ne kɔni ye hiji baara daminɛ fo ka se ɲinɛ ma min ɲɔgɔnna kɛra ɲinɛ o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ne bɛ bolo fara min na sabu bɛɛ b'i wasa don i ka jamakulu la hali o yɛrɛ kɔfɛ ko ta hakɛ min tun bɛ di Mali ma san o san o tun ye hijiden 13 de san laban min na ni hiji ma kɛ o kɔfɛ coronavirus de nana n'u k'a ma covid saudiya ni diɲɛ jamana tɔw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya magan jamana ye a ka dondaw tugu san fɔlɔ la maa si ma taa o tɛ maa ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛnnen don o san filanan in kɔni na mɔgɔ si m'i tɔgɔ sɛbɛn nka o y'a sɔrɔ jamakulu dɔw bɛ yen o san yɛlɛma mɔgɔ dɔw y'u tɔgɔ sɛbɛn sabu a kɛra mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ magan da bɛna dabila dɔw taara u tɔgɔ sɛbɛn n'a kɔni fɔra ko hiji waati sera hali ni sira ma di hijidenw b'u tɔgɔ sɛbɛn ɲinɛn de sa an bɔra min kalama ko Mali fanga ɲɛmɔgɔw ko Saudiya ko a tɛ se ka 13 di o y'a sɔrɔ mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛnnen don ka ban 13 ko 13 la 6 ani buruburu ko Saudiyanw ko tɛ k'u b'o dɔrɔn de di Mali ma o dili min kɛra Mali ma o y'a sɔrɔ mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛnnen don san 2 o kɔni nana hiji sɔngɔ gɛlɛya ni y'a ye mɔgɔ dɔw ni si tɛmɛna san 60 ni san 5 kan kaban e tɛna se ka hiji olu sen bɔra la hiji tun ye 3 kɛn yɛrɛ y'o kɔnɔ wa mɔgɔ caman b'a fɔ ko gouvernement ka hiji da ka nɔgɔ ni privéw ta ye tiɲɛ t'a la dɛ ni fɛn b'u kan n'a tɛmɛna 40,000 kan tuma dɔ la i b'a sɔrɔ u ka ca n'o tɛ a t'o bɔ nka gouvernement ka hijidenw i b'i ka saga san yɛrɛ ye i ka passeport a tɛ sɔrɔ ni n'a tɛ a tɛ sɔrɔ ni wolosɛbɛn tɛ a tɛ sɔrɔ ni carte d'identité tɛ i yɛrɛ de bɛ nin bɛɛ ɲini ka na o kɔsa fɛ nin sɔrɔlen kɔfɛ n'i nan'i tɔgɔ sɛbɛn ka wari sara gouvernement ye dɔgɔtɔrɔw bɛ lajɛli minnu kɛ i bɛ vaccination minnu kɛ i yɛrɛ de b'i taw sara o danfara bɛ gouvernement ani privéw cɛ kuma sera tiɲɛ fɔyɔrɔ la ten sa privéw dun n'i ye i ka wari sara ka ban sanu na sini ta tun ye 3,10,000 ka jɛ jama tun ye wari sara a mɛnna san 2 kɛra hiji ma kɛ ɲinɛn de hakɛ min bɛ di kɔrɔlen n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ o hakɛ tun dira Mali hijidenw n'a cayara a tun tɛ 9 yɛrɛ bɔ mɔgɔ minnu tɔgɔ sɛbɛnna kɔrɔlen n'a tun fɔra k'a fɔ ko hiji hakɛ 13 ko de tun dira Mali gouvernement ma Malidenw ma Mali gouvernement yɛrɛ tɛ sa Malidenw tiɲɛ don gouvernement de bɛ ɲɛfɛ an ka jamana in fiɲɛ ye min ye fadenya de bɛ gouvernement ani jamanadenw cɛ a kɛra i n'a fɔ gouvernement tɛ jamana ta ye o kumaw bɛ fɔli u bɛ na don dɔ mɔgɔ minnu bɛ gouvernement ka hijidenw ta ka taa n'a ye fadenya gwɛlɛn de b'u ni kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw cɛ ka sɔrɔ faso ye bɛɛ ta ye bɛɛ dama ka kan fasoko la nka o ta tiɲɛ
nimbe tuma dola abato mali hijidenw de bi lafiya ni fadenya be jamana hijidenw gouvernement hijidenw otuma ni gouvernement hijidenw kera maoye mamunu olu bi ladu jamana den to munu mita hiji ladu olu te faso den do yewa te jamana den do we gouvernement yere kan ki sembo hiji la benina wala gouvernement ka privé ou sembo ala ki jona be gouvernement tisoula gouvernement de kanga kenya ne bolikelaye ka hiji keli dabla hiji kadi kenyere ye barakela uma na diruma nini ma ke kanye anyangi bisroga ke note go mali gouvernement sanjoli joli ube hijita ube hiji unta katanai fie bubu kanyi ntinfe ukacha mali gouvernement ka hiji de santa labai fie boru kanyi ntinfe fie juyuli anga jamana de ya dama jamana e jie jamana to befe e jose e ka ke wari ngela e ko agence privée bi bolo be benchema nga gouvernement fana ka mali hijide un kata minu ya barakela o yolu fana ka keta ngela o yobibe faso de sigilendo ko faso de un be ka kan faso kola ni ala sona ma donki baru na tanu nuna amina wala like na fara ko ma batani saba o kanga ta fenware mata ma ba woro o de tara yero ko ni be ado ka fo o ku ka gele o ngani do ya jira ka fo ku kenyere barakela o ko lu de ye mu ka ware mine ka soro bado ka fo titanu ye hejila ne rejo sekoni mo kura minu nu nana o manjale na chara mo kile mo flam mo saba note ni mbe mo koro de kabli samfolo mo minu mata o de ato kenyere barakela ko ningoni ye jugu kuma damade samba flani samwa mo mata hejila samba flani samwa ni kile mo mata hejila ka sabuke hejire markere fiu nu o jama bela jelembe na fara ko nyine korole mi beta no ye ma basabaye minu ni sauja ye sraduma matame mo ba woroka aw yere kala je chikoruba ni msukoruba jagu yayi ne Jose Traoré na tunda na nerema ni o fo mo chamaye ye mo blaka na ngo ayi ngo nyine ntaka gele anga sanwore kono mo tulubene na ni fo mo hakami ukacha kosobe nga korole minu be yi ka wari sara korole na fora ka fo jama tlanche de bita ubike chudi no makeni gele yayi mo mun kanga ta na fora kolo tunye mo batani sabaye adjujon kera odi o batani sabashi mata na fora ko nyine ko saudiya mo ba woro de yamariya ukata o mo ba woro la o tlala gouvernement ani amba fo minuma ko fasuka hijidu ani kenyere mo do be hiji barala abe sambi saba ni kobo be ube hiji barala ukanga doni nye don lati o mo minu mata chedo adegun fanga ka boko sobe sabu don mabobu mokoya mali fandan na ni fe mo de bi wele ubina nyon sura ya bomoko bita hijila o do tun tara minu ngoni be bomokoya olubu kwaso nga mo do boru kwaso kana dairo ulaya ube maison de agila bomno ngap mate sabi sran afara baga bisra gouvernement mali gouvernement ba fe kire madia temo okele noy nga dabina doni mbela dona tanununa ni ala sunama heji songona na ke million nani wa keme ani wa bisaba ani wa duru we kere muye gadda fara min be gouvernement ni heji de tawche kere barakelaw gouvernement ka heji de gouvernement ka barakelaw gouvernement de busara o ya folay aflana miye ika passeport akera telema yo no wa mugani kelen akera ibita mi da fibe wata ni kelen sara wala wata ni bito sara ire kasebon iba nyanabo ni 40 ti bolo yere bita 40 ni wolo 70 bolo ibita merila ibita ni kasebon ni ka wolo 7 korolendo ni tafe itseka original di we korole ibita do ibita merila ibita do rauta ibi yere bika carte labe ibisro kata visa tarola numu mable nyeni mbarala atikibe mobili di takata wala abe bolifendo takata abitani mbara mbeke karangana ni chokorobani musokorobowe omugo munumbo barake no ikayere yo ye koblanye wa ikablibe boya ino mugo bitanyi onfe ubika jatikila ku nyanabo kablanye ka heji bara beke kaseginiye ibitaro por la domi kasegi itato fara isigi ntoka mugo de binye mime ni mbara bela yelenke be ya do kafo
minnu be n'olu bɛ nin baara in na ne m'a fɔ ka fɔ mɔgɔw t'a la minnu t'a tiɲɛ dɛ mɔgɔw b'a la minnu b'a tiɲɛ gouvernement ye jango kɛnyɛrɛyew Mali marabaw n'aw tun bɛ kow ɲɛw kabili 1991 ka se bi ma n'a ɲɛna an bɛ cogo min na bi an bɛ kɛ ten wa o de la jamana kan k'i jɔn to k'i kɔlɔsi kosɛbɛ ka baara kɛ ni jɛlenya ye a filanan fana ye fɛn min ye maa minnu n'u bɛ mɔgɔw donni ka taa n'u ye heji la Allah a bɛ fɔ maa ma ko hajja wala hajj ngo ye dunan de ala ka dunan kɛ min n'a bɛ bɔ a ka so ka na ala ka bato kɛ n'o ye asilamɛya jɔsen duurunan ye mɔgɔ si tɛ yen ko ye heji baarakɛla ye ko ɲinɛ k'i sera k'i ka mɔgɔw bɛɛ ta ka taa hali gouvernement min b'a fɔ ne y'u ka kuma dɔw lamɛn u ko fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu n'olu tɔgɔ sɛbɛnna k'olu de bɛ jate kɔrɔ ye ni taali bɛ kɛ taali bɛ jate olu de fɔlɔ fɛ o kɔrɔ ye ko ni maa kura minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn ɲina i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'a la minnu ma sira sɔrɔ ka taa o se ka yɛrɛ to kuma na o a filanan fana ye fɛn min ye heji ni ye gɛlɛya o gɛlɛya ye heji la o k'a sɔrɔ ye silamɛ ye fɔlɔ yala an bɛ taa heji kɛ an ye silamɛ ye awɔ an ye silamɛ ye n'i ye silamɛ ye yala silamɛ bɛɛ bɛ heji wa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ silamɛ bɛɛ tɛ heji wa silamɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ se ka heji silamɛ min bɛ duniya dugukolo kan bi a ka ca dɛ n'a fɔra ka fɔ san o san k'o bɛɛ ka taa heji kɛ don kelen na dugu kelen kɔnɔ o de la a bɛ fɔ heji ma n'a se kuru i la se kurura o ye sira fila ye fo saba fɔlɔ o y'a nafolo ye n'a nafolo b'i fɛ filanan o y'a kɛnɛya ye n'a kɛnɛya b'i la nka kɛnɛya in caman bɛ yen dusukolo kɛnɛya don n'o tɛ anw ye mɔgɔw ye heji la olu bɛ don wotoro de kɔnɔ k'u ka heji baaraw kɛ yɔrɔ kɔni n'a sera farikolo kɛnɛya la olu tɛna se ka taa nka ɲinɛ o ko n'i si tɛmɛna san 60 ni san 5 kan kaban k'e tɛ se ka heji o fɔra o bɛɛ fɔra ka perepelatigɛ o cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba joli bɛ yen n'o ye jose ka mɔgɔw ye minnu ma se ka taa ɲinɛ k'a sabu kɛ siko ye wariko yɛrɛ tun tɛ ko ye siko dɔw yɛrɛ y'u ka wari lasegin ko k'u ka wari lasegin sabu wari min fɔra n'o ye 4,435,000 ye k'o ka ca olu ma hakɛ min y'i ka nafolo minɛ o ka ca nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ tɔ jama tilancɛ yɛrɛ n'i ye nin bɛɛ bɔ a la jama yɛrɛ tilancɛ tɛ se ka taa o de nana ni gɛlɛya ninnu ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw heji gɛlɛya ɲinɛ nin de don a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye Arabi Saoudite bi jɛ ka sira di mɔgɔ hakɛ min ma o ka taa n'o ye mɔgɔ 13 ye san o san ɲinɛ t'a ma tɛmɛ 600 kan o y'a sɔrɔ a san 2 ye ɲinɛ ye dɔw y'u tɔgɔ sɛbɛn kabini san 2 ka kɔn ɲinɛ ye olu minnu sera k'u ta dafa maa min yɛrɛ m'a fɔ ko ne tɛ se ka taa n ka wari segin ma o man ca yɛrɛ mɔgɔ 13 kan ka taa ci min na n'a fɔra ko mɔgɔ 600 ka taa o la jama tilancɛ de bɛ sira sɔrɔ ka taa nin bɛɛ ye diɲɛ bɛ lahalaya minnu na bi Nabila Ibrahima alikaba jɔcogo kura min kɛra a fɛ sabu alikaba bɔlɔ bɛ yen o ye ala yɛrɛ ka baara ye ala y'a ka dugukolo dilan cogo min alikaba bɔlɔ o bɛ yen o tɛ hadamaden dilan ye o bɛ maga o de tun bɛ yen Nabila Ibrahima de ye fara jɔ k'a lamini cogo in na dɔw yɛrɛ ko yɛlɛma dɔɔni donna la a tilalen kɔfɛ ala ko k'a ka mun ni wele k'a sɔrɔ hadamadenw man ca ka se nin hakɛ ma weleli Nabila Ibrahima a kamana gbana adamaden ka kow ma dafa a ko e ka mun wele kana nin yɔrɔ in na dɔnnikɛbaw n'an ka karamɔgɔw ko ala ko a ma ko wele bɛ welebaga de ma ye welebaga ye e ka wele kɛ maa minnu n'olu kan ka na ne ala de bi sira di olu ma Nabila Ibrahima ye wele kɛ ni o nin bɛ yen k'o de ye wele jaabi olu de bɛ na o kɔrɔ ye ko mɔgɔ bɛ se k'i labɛn k'i bɛ taa heji ni ala ma latigɛ n'a y'a sɔrɔ e ma sɔrɔ mɔgɔw la an b'a bisikiya k'a fɔ an bɛɛ y'o mɔgɔ dɔ ye bɛɛ bɛ ɲuman ka nin ye sabu dali masa ko ni heji n'a nafolo kɛr'i bolo n'a kɛnɛya kori la nin bɛɛ b'a la ni min ye wele jaabi o ni min ma wele jaabi jɔnni b'a dɔn mɔgɔ si t'a dɔn fo ala wallahi musokɔrɔba dɔ taara heji la ne fɛ den t'a bolo cɛ fatura hali a dahirimɛ sɔrɔli ka gɛlɛn ma ala jɔn dɔ de y'a fɔ k'a k'i labɛn ko ale b'a heji ka wari bɛɛ sara nafolo min kan ka to a ka denbaya kɔnɔ k'o sara kan ka donbolo min d'a ma k'o sara o musokɔrɔba taara heji kana ni wari ko de b'a to mɔgɔ bɛ taa heji o tɛ taa heji dɛ wallahi dɔ fana ye kuma dɔ fɔ n ye ko Ismail n'o ye Nabila Ibrahima den Ismail Nabila Ibrahima
a denkɛ ko a kɛra o waati kuma ni nin kɔfɛ sa min kɛra fili ye n b'a ɲini an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fɛ dɔnnikɛbaw fɛ u k'a latilen Nabila Ibrahima ye weleli min kɛ ni wele jaabi n'o ye Ala ka wele ye o bɛ taa hiji la si jɛlen Ismail o ye wele min kɛ ni maa ni ka wele jaabi o sifinnama de bɛ taa hiji kɛ n'i ye wele jaabi siɲɛ hakɛ min na e bɛ hiji kɛ o siɲɛ hakɛ la o sabanan ye sa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne da tɛ se o ma maa caman bɛ wele jaabi Allah ni taara magan k'olu ye baara min na ye hali sabali damantan a t'u la sabali ko k'e bɛ taa Ala ka yafa deli ni mɔgɔ sen dara e sen kan i b'o ɲini ka bɔ i kan n'i ka dumuni ma mɔn a waati o y'a dama kɛlɛ ye n'i taara mina Ala ye siranyabaw bɛ dɛ nka i bɛ mɔgɔ dɔw ye Allah arafa Ala deli bɛ tuma min na i bɛ mɔgɔ dɔw dalen sunɔgɔ la dɔw ta ye sɛgɛn nka Ala yɛrɛ bɛ jigin sankolo bili fɔlɔ la waati min n'o waati kɛra e sunɔgɔ waati ye wala o waati e bɛ kɛlɛ la Ala ka hakili ɲumanw d'a ma Ala ka ɲinɛ heji ko Ala ka nɔgɔya Ala ye minnu garijɛgɛ don a la Ala ka kɛ heji mabrur ye mɔgɔ minnu bɛ yen ko Ala ma ɲinɛ heji nɔgɔya u ye cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko Jose ko mɔgɔ bɛ heji ka sɔrɔ i ma taa mugan n'o mɛn cɛkɔrɔba i ka nin kuma in n'a mɛn a ko jɔnni bɛ Ala ni a ka danfɛn cɛ gundo dɔn n ko cɛkɔrɔba mɔgɔ t'o dɔn ni mɔgɔ min ye heji ŋaniya ta don k'a fɔ i bɛ taa heji i ka heji wari b'i bolo i ye mɔgɔ dɔ ni balannen don i ka heji wari kama e ka heji wari bɛ se k'a kuma bɔ o dɔrɔn de b'i bolo a nana ma ko a di Ala ma e dun b'a dɔn k'a fɔ ni a nafolo ma d'a ma fo ni dusukun sigara dɛ n'o tɛ ni dusukun kɔni limaniyana de a ko a di Ala ma e yɛrɛ ye Ala jɔlen de ye i dusukun na ni ko Ala ni ne ka heji sɔngɔ de ne ka kan ka taa heji nka a nana ma ko a di Ala ma n dun ɲɛ b'a la ni ma wari in d'a ma a nin bɛ bɔ a dun ko de ko a di Ala ma ni ne y'a di Ala ma ko Maka ye jɔnni ta ye Alikaba ye jɔnni ta ye n ko Allah Arafa ye jɔnni ta ye n ko Allah jɔnni bɛ Ala ka wele jaabi n ko silamɛw ni e nin karila k'o di Ala ma o n'i y'a ɲini Ala fɛ o tuma Ala nin juru sara kɛ magan ta ye i k'a juru sara kɛ alijinɛ ye Ala t'a yɛrɛ sago la wa n ko ba Ala b'a yɛrɛ sago la ni Ala ko sisan sɔnna o k'i y'a juru sara kɛ alijinɛ ye jɔnni bɛ se k'a labɔli jɔnni bɛ se k'a kɔli a t'a yɛrɛ sago la maa min b'a yɛrɛ sago la o ye Ala majamu tɔgɔ dɔ de alijinɛ ye jɔnni ta ye Allah jahanama ye jɔnni ta ye Allah magan ye jɔnni ta ye Allah e yɛrɛ ɲini ye jɔnni ta ye Jose n ko Allah ni Ala ko ko a ye alijinɛ sara di nin ma dun e bɛ se k'a bali wa diɲɛ bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'a bali mɔgɔ dɔ tɛ taa heji la heji juru sara bɛ d'o ma ko a fɔ musow ni cɛw ye mɔgɔ ma ye heji ta ŋaniya ta ɲinɛ i labɛnnen don i dusukun na i labɛnnen don i ka nafolo la i labɛnnen don i ka labɛnw na ni Ala ma sira d'i ma a ko ma Jose n ko naamu a ko ne limaniyalen don k'a fɔ maliyɛnw bɛ yan ɲinɛ n'olu ma taa heji la n'u hijira Ala fɛ a dalo filɛ nin ni Ala ma kuma dɛ n tɛ Ala ka gundo la dɛ nka ne ba a ko ten ne fa e de ka heji ŋaniya ta wali den ka heji ŋaniya ta 4,000,000 1,100,000 1,30,000 ani 5,000 ko wari ta k'o di dɔw ma k'a ka taa ni mɔgɔ ye heji la e k'i labɛn passeport ka ɲini fɛn bɛɛ ka ɲini i ka formation kɛ heji ta seli e ma se ka taa hali n'a y'a sɔrɔ ko wari dira mɔgɔ min ma ko o de y'a kɛ ni kɔnɔjuguya ye wala i ka wari kunna tiɲɛ hadamadenya la i bɛ se ka hakɛw ɲini nka fɛn tɛ e ni Ala cɛ dɛ jiginna t'i ni Ala cɛ dɛ e y'i ka wari bɛɛ sara ka ban i y'i labɛn i kan ka kalan min kɛ i y'o bɛɛ kɛ i y'i labɛn e ma se ka taa diɲɛ bɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la a ko ko anw yɛrɛ ta ka nɔgɔ o diɲɛ mɔgɔw bɛ yen nanzara jamanaw ni États-Unis ninnu na minnu bɛ mɔgɔw donni ka taa heji la a si ma se ka kɛ n ko cɛkɔrɔba o tiɲɛ mɔgɔ dɔ y'i tɔgɔ sɛbɛn ne fɛ fila don bɛnnakaw don an bɛ to ka kalan min kɛ a y'i labɛn k'a bɛna kalan na a bɛ filɛ fo Laginɛ masurunya na k'a kana kalan kɛ an sigilen don k'a makɔnɔ tuma min an welela k'a ye accident kɛ sira la ne yɛrɛ ja bɔra fɔlɔ ne hakili la n ko a fatura de ne wulila ka fɔ a sen kari la ne ko n ko n'a nana Bamakɔ yan a kan wele n yala n bɛ se ka t'u nɔfɛ a ko ayi k'u bɛ sira la ka na u bɛ sira la ka na ale nana yan'a kana Bamakɔ yan ne ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la komi n balima don n bɛnkɛ don u ko k'olu bɛ taa a farafin fura kɛ n tɛna tɔgɔ fɔli wɛrɛ kɛ u tora ka taa farafin fura kɛ waati dɔ kɔfɛ ne taara a lajɛ a sɔrɔla ka don fɛn na k'a fɔ ne ɲɛna ko olu fila de tun bɛ kelen kɔni foyi m'o sɔrɔ nka ale a sen kari la ne ko n ko i tun ka na fɔlɔ
etu nana Bamakɔ etu nga to anga takata kolo ilaje yoro munun karla o baaraw be sisan ako ay ko nin ta sien folo ye ale farika kare min ya tugu sien folo la ka tara do de mango alhamdulillah ala kanye Allah le tanduro kofe utara laje min tu yoro min la bene o ko nin tugura nga jaya soro kulu kare warabe o mai ale matanyine aka wari sarale dafalembe ale ka wari sarale dafalembe hijide mba kalama sabo nya fuye ko ala ka do ko do ka ka sekata ale reka tali yara maseka boore ala ka hakili mo nama ala ka sawre tan no ya minu labena ama bo lula nkami mal dembe ma jere islam bema on be ala min bulu ore tay ko be aljine atay hiji mineli atay abe fomi ma ko hajmu buru wala hajma buru hiji mineli srate foye fo aljina le do won bla sra bi moy atun fambaye hiji ko won bla sra